Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka sanga ni aw ka wagati cogoya ye ni aw ka jɛmukan kura ye Mali kunnafoni TV sanfɛ ni o ye bi maya ye bi maya ale bɛ kuma an ka sigidaw tagabolo kan bi an bɛna jɛ ka masala aw ye ne kelen tɛ donc n bɛna kuma di tɔw ma u k'u yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna an ka bi weleli o ye Ibrahim Sisoko Ibrahim Sisoko oui salamu alaikum alaikum salam n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba bon aw denkɛ n'aw dɔgɔkɛ n'aw balimakɛ don Ibrahima Sisoko ne sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Tɛtɛbugu ma. Ok ale ni an bɛ kuma di ne ni maa min yɛrɛ bɛna jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ sa i t'i ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. An bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na fɛn fɛn sɔgɔlen don Mali kunnafoni TV kelen la nin wagati in na an bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ ni ɲɔgɔntuma ni ye aw denkɛ n'aw balimakɛ mankan ye Bubakari Keyita min n'an bɛna jɛ ka bi jɛmukan ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ. O sanga de kɔnɔna na san an tɛna ko bila daga girindara an bɛna don an ka bi jɛmukan yɛrɛ kɔnɔna na bi ta yɛrɛ n'o bɛ bi mara kɛcogo kan kunun mara ani sisan mara kelen don wa ni kelen tɛ mun y'a tiɲɛ a tiɲɛna yɔrɔ jumɛn na n'Ala sɔnna a ma aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ o kɔnɔna na an ka bi baro in kɔnɔna na an ka maa welelen sa n'o ye Ibrahim Sisoko ye n bɛna ɲininkali fɔlɔ min tɛ n wila o ye e yɛrɛ bolo bi mara a bɛ cogo di ka a da fɔlɔ mara kɔrɔ. Bon Tɛnɛ Sidibe i ye ɲininka diyara n ye bi mara ni kunun mara tiɲɛ tɔgɔ Muhamadu a cɛ ka jan ɲɔgɔn na a b'i n'a fɔ fɛn camanw bɛ yen olu dilanna bi i n'a fɔ fɔlɔ ɲuman caman fana bɛ yen o tiɲɛna bi parce que mara tɛ sira kelen fɛ mara ye fɛn dɔ de ye c'est collectif bɛɛ de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a jateminɛ kunun mara tun bɛ kɛ cogo di i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ Tɛnɛ den ye yɔrɔ dɔ la n b'a ye ko dɔ la ko mun man ka kɛ n bɛ responsabilité sugu dɔw ta n b'a dɔn den yɛrɛ tɛ fariya ye ka bɔ o kalama mais depuis mara kɛra kelenna ko ye bon ne hakili la o de ye kow fɔ ɲɔgɔn kɔ parce que kunun kow ni bi kow tɛ kelen kunun n'i y'a jateminɛ den bɛɛ de ta ye a dilanna y'an fɛ o a fɛnna y'an fɛ o bɛɛ jɛ de ye den ye kuma wɛrɛ t'o la o bɛ fɔ ye o bɛ ban mais o t'i n'a fɔ bi tile a bɛ cogo min na i n'a fɔ ko ɲuman caman fana bɛ yen nɔ denmisɛnninw b'a kɛla bi kunun hali kunun mɔgɔkɔrɔba bɛɛ t'a kɛ mɔgɔ bɛɛ y'i cogoya de voilà ko ne ka hakilina ye o kuma diyara n ye mais i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye min ye a tiɲɛ wa a tiɲɛna yɔrɔ jumɛn. Voilà bon an tun ye o de datigɛ ye a tiɲɛna yɔrɔ min na parce que mara tɛ mɔgɔ kelen ka fɛn ye mɔgɔ kelen tɛ se ka mara kɛ mara bɛɛ de bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ bon ni bɛn tɛ yen a ma nɔgɔn n'i y'a jateminɛ hali bɔlɔlɔw kan ko camanw na kunun ko caman tun bɛ kɛ mais bi olu tɛ olu caman f'u commencera ka sira la parce que o ye mun ye o tɛ ko an ka diyaɲɛ ko kɛ quoi o ye bɛn kɛra nin de kan bɛɛ ka tɛmɛ ni nin sira ye donc c'est obligé tu le veux ou pas i bɛ tɛmɛ n'o sira ye. Ok o ye e yɛrɛ hakilina ye e yɛrɛ hakilina na depuis mara bɔra bɛɛ bolo ka kɛ n den karisa ye n ka karisa dilan donc depuis a kɛra kelenata ye bɛɛ tor'i yɛrɛ ma mara cogo yɛrɛ tiɲɛna. Effectivement o de ye mara cogoya tiɲɛ parce que bi ni ko mun t'i da la e b'a fɔ a y'aw to yen n'a y'a kɛ cogo min na ale yɛrɛ kungo de don mɔgɔ kungo tɛ mɔgɔ kungo ye tugun bon est ce que e yɛrɛ bolo o yɛrɛ ye mara kɛcogoya ɲuman ye wa parce que mara kɛbaga yɛrɛ n'o filila mara tɛ yen tugun. O ye tiɲɛ. Voilà mɔgɔ mun kan ka mara kɛ n'o ma mara yɛrɛ bon. A ma nɔgɔn kuma ma nɔgɔn mais sisan nɔ an bɛɛ b'a fɔ ko mara tiɲɛna mara tiɲɛna ne dun bɛ mun dɔn kunun baw o de ye bi kunun baw kunna sini baw disons olu de ye kunun bi baw lamɔ mais munna bi baw n'o ye an sisan denw lamɔ a tiɲɛna cogo jumɛn na a tiɲɛna niveau jumɛn na a tiɲɛna kunna sini baw n'o ye an mɔkɛ n'an tulomasamaw ye a tiɲɛna olu de bolo wa ou bien a tiɲɛna an mɔkɛw an mɔmuso n'an mɔkɛw de bolo wa walima a tiɲɛna an yɛrɛ de bolo parce que a bɛ fɔ don o don
de an sisan denw an ma mara an sisan denw an ma mara sisan denw dun ye kunu baw sisan denw olu baw de kunu kunu denmisɛnninw ye n'a fɔ kunu denw olu de ye sisan denw k'olu sɔrɔ a tiɲɛna olu de bolo wa ou bien a tiɲɛna olu mɔmusow de bolo wa ne bɛ fɛ ka dɔn mara in yɛrɛ a tiɲɛna yɔrɔ jumɛn na parce que n'i y'a mɛn an b'a fɔ k'an b'a dilan don o don an b'a kuma fɔ mais a tiɲɛna yɔrɔ min na n'an m'a ɲini k'o dɔn est ce que an bɛna se ka solution sɔrɔ a la parce que bɛɛ ko k'a tiɲɛna a tiɲɛna mais mun y'a tiɲɛ a tiɲɛna yɔrɔ jumɛn. Bon, en réalité, quand nous avons dit que nous avons profité de mon bafou, ça rend tout marrant. Bon, et les bafou comme Marachena, ni a jeté mine, société kono, nous m'embê du goumambé. Oui, tiens. Il y a un format à gauche et à droite. Mais moi, il y a des quoi. En général, moi, il y a comment faire un dollar. Il n'a pas eu de faire un dollar dénoncer. Cassero, il y a sur la vie. Il y a un format parce qu'en réalité, moi, je suis fait mais fait moi, je suis mais ni moi, je suis là de il faut que nous manquions là où kata ou que misalier. Ou bien c'est comme marad blanc. Marad fait mouiller clé de l'anité quoi. Il n'a pas ni tien ni fana beke te qui n'a pas habitué clé de quoi. Voilà, mais bête de voir qu'on nous fait drôle quoi. Ni bête ben une fois que ni ben fanaté maraté. Parce que e manine ne mandi e hal ne nana ni hakil na nyuma une fois que eri nana na donc hakil na moy. Atinyo la to goshila. Il informé boni bébé marabalia dingue de kon. Mais ni ata ka jate mine bibina. Dem senu munu fana be no nulu be ala ko la ubala ka misiri bawjo. Ubala ka fantan deme. Ubala ka chesa bato nyaji che demseni munu yulu dunu unta depuis be demseni yala boni e demseni to la goshi kulu mamara kulu fana marale fana toy est ce que fangelen ko do fangelen ko boni mais marabe ke fam pede fe ko so doronte chama be no ibe ta so rebe ke marabale kare be fale mi lam e so mo ko ta don parce que chiate fen ku yega ga de to goshi la mo ko ka tinya de bi lafli. Voilà. Bon, chamambo au fili bolo. Atina fo asomo masonga mara ube abi na fo chugo ya wera ula mo garjiga tekele jina tekono. Ya, mais moi ngoni me mu no fedron marate fengele ko yi. Bere be je ka marake ambe bende ko la ibita soro na ubena. Ne fani e fakadi e ban ne bakadi. Ibe ta sura ka cha ala fe ne be siran ko do ka teme enne nongonti parce que abi se que enne ka niveau dépassé abina so mo ko ya on korotati bola ko mashuru de bola mais ni ne ba don e bani ne ba mandi i fani ne fa mandi hal ni tieni kera bebi se ka tu idée ko o bembali ya bebi idée ko kele ke quoi si ti idée la blachi wala bo tien na bo tien na tu bo ibe ta sura doula ni bora kalama ite tu idée ko wala bo o de kama ben ka infolo ni bente fochte ya mara ere folo o e ben ni ya ye mara tien na parce que ben ite d'accord mais ça n'a pas bema parce que fola ma memo dawono ko moy mararo sabay ko folo o sokonnay flana o kenemanay sabana o banga kalonsula no yanga egol metruwi ni mara sabay dunia tagalaje fiame ni mara sababela nere be fega do muni nana noyi John folo di ga joro je a folo kera so di wa parce que ni a jate mine fenen so fenen ni so pasmai ni so mana nya est-ce que kenemala nya kadia ni kenemana fene jena est-ce que maram me rol so la no kum toreno ak ni mara flain be kum te blo kon nana kum te nya parce que ni a jate mine sisa ambe tam ta rol so la ana me min keso a rol so ta kachana ire so ma mi taga amikli midi mana si amena so nana na so fenani ame erkele erfly ameni ame sega mi taga wula fe am taga ani metru bo chan mogo yere ka karamogo obe min do gan aka chala fe so mogo yere to odo iga ni
ni mara fila in kun tiɲɛna mais ni ekɔliso ta kun tora yen a ka ca ala fɛ est ce que a kun tɛ récupérer dɔɔni parce que bi an si ko kan bɛɛ ko k'i den tɛ bugɔ bɛɛ ko k'i ye woro ye si tɛ kama ye est ce que o fɛnɛ mana n'a tiɲɛni ya de fait k'an ye pouvoir bɔ yɔrɔ dɔ la parce que ni sariyaw kun taara sano k'a sigi an b'a daminɛ sanfɛ de ka jigin mais ni yɔrɔ dɔ tiɲɛna yɔrɔ dɔ man kan tɛ ka tiɲɛ mais n'a bɛɛ jɛna ka tiɲɛ ɲɔgɔn fɛ ko parce que ko dévolution fɛngɛ nana modernité nana est ce que o yɛrɛ de mana ni fɛn in bɛɛ tiɲɛni ya non bon fɛn in tiɲɛni nana ni mun ye fɔlɔ parce que faut que marakɛla de ka se mara kɛcogo i n'a fɔ jɔn de ye marakɛla yɛrɛ bolo exemple fɔlɔ min nana école ani bɔlɔn kɔnɔ voilà bon o bɛɛ la n'i ye mara jateminɛ mara tɛ busan ye o de kama fo marakɛla ka mara yani e ka ne bugɔ ka ne lasiran fɛn dɔ ɲɛ e bɛ se ka ne bugɔ n'i bɛ yen n t'a kɛ n b'a bila n b'a kɛ komi n bɔra la mais i bɛ taa sɔrɔ fɛn in conséquence ye mun ye n'i ye na sensibiliser o kan i bɛ taa sɔrɔ i bɛ yen i tɛ n tɛ se o fɛ a ka ca ala fɛ a tigilamɔgɔ bɛ bɔ a la quoi justement a bɛ bɔ a kɔnɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ mara ni busan ye i b'a dɔn a b'a la ka ko mun kɛ n'o man ɲi dɛ i b'o ko in de ta k'o démonter a ye donc e bɛ yen o e tɛ yen a tɛ don o ko in kɔnɔ c'est à dire k'a yira a la karisa e b'a la ka nin ko in kɛ a bɛ se ka nin kɔlɔlɔ lase i ma walima e bɛ k'a kɛ i bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i ɲɔgɔn wɛrɛ ma ya mais n'i y'a jateminɛ yan nɔ an ye mara kɛ busan ani bere mais n'o tɛ est ce que an san denmisɛnninw bɛ mara n'o tɛ est ce que an bɛ mara denmisɛnnin maralen caman bɛ yen mɔgɔ bɛɛ tɛ kelen ye i n'a fɔ mɔgɔw bɛ yen o ma mara mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye mais en réalité mun b'i kun kan o dogolen b'i yɛrɛ la kosɛbɛ i y'an faamuya mɔgɔ i tɛ bɛɛ ka tanu sɔrɔ i y'an faamuya mais e bɛ a fɔ dɔ ma karisa ma mara i t'a ka kow cogoya dɔn i bɛ mɔgɔ dɔ kɛnɛmanaman dɔn i t'a sɔgɔmanaman dɔn o ye tiɲɛ i y'an faamuya mais en réalité mun ye mara ye mun bɛ tɛmɛ i ni mɔgɔw cɛ i ka mɔgɔyaw gasi sigi i y'an faamuya i ka taa ni hɔrɔnya ye parce que diinɛw tɛ kelen ye mais n'i y'a jateminɛ bɛɛ b'i yɛrɛ disi gosi ni fɛn dɔ ye o y'i yɛrɛ bɔkolo ye o y'i danbe de ye parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ kɔrɔya ni mɔgɔ ye si la i tɛ kɔrɔya ni mɔgɔ ye danbe la o ye tiɲɛ donc bɛɛ b'i disi gosi ni danbe yɔrɔ donc n'i y'a kɛ ka ɲɛ o don ni m'a kɛ ka ɲɛ o fana don mais ne bɛ bila e fana na ne ka nin kɛcogoya in ma ɲi mun bɛ ne fana na n'o jɛngɛnen don mɔgɔ dafalen tɛ yen n bɛ fɛ ka nin de mais mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo n'i yɛrɛ sɔnna i bɛ dilan kosɛbɛ n'i yɛrɛ sɔnna i bɛ dilan o ye tiɲɛ mɔgɔ y'i yɛrɛ ye mɔgɔ y'i yɛrɛ ye ok i y'o jaabiw diyara n ye mais sisan nɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ walasa ka segin an ka kɔrɔlen ma mara kun bɛ cogo min n'a ka kɔrɔ walasa an bɛ se ka segin o ma an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ e yɛrɛ hakili la an bɛ se ka tagabolo jumɛn de bila sen kan parce que bɛɛ de ko mara tɛ yen nɔ mara a bɛ fa de bolo wa a bɛ ba de bolo wa yalima a bɛ denmisɛnnin yɛrɛ de bolo bon i ko ɲininkali diyara n ye mara tɛ fa bolo mara tɛ ba bolo mara tɛ den yɛrɛ bolo cogo di i bɛ se ka fɛsɛfɛsɛli dɔɔni k'an y'o la parce que n'a b'olu bolo en réalité ne yɛrɛ sɔnna ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'u kɔrɔ den tɛ tiɲɛ kosɛbɛ d'accord donc a t'olu bolo i ɲɛ bɛ mɔgɔ caman fililen na a caman janfa filiw ye i kana mɔgɔ juger mɔgɔ bɛɛ n'i ka problème don diɲɛlatigɛ kɔnɔ mais n kɔni bɛ fɛ k'a f'i ye mara tɛ fa ye mara tɛ ba ye o de kama n b'o f'i ɲɛna mun kama parce que ni olu tun don bɛɛ ka objectif y'i den réussir mais munna a t'a la ka kɛ ten k'a sɔrɔ en réalité hali an bolo minnu bɛ denw tiɲɛ den ka tiɲɛ a man d'u ye mais mun ka bon ni nin bɛɛ o ye communication sigi ka kuma i ni denw cɛ i ni jɛɲɔgɔnw cɛ i ni dɔgɔninw cɛ a ka ca ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ e bɛ ko dɔ fin natɔla ye yan'a bɛ se den ma n'i n'a kumana i y'a labɔ fɛn camanw kalama fɛn belebele a ka ca ala fɛ a bɛ sago a caman kunna o fana fili caman bɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw la
voilà parce que den man ka siran bangebaa ɲɛ den mana kɛ cogo o cogo den de don fo den fana k'o faamu ya i mana kɛ cogo o cogo i sababu ye minnu ye i y'olu sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ d'accord mais i mana jɛma olu tɛmɛna siraw caman kosɛbɛ a ka ca ala fɛ ni n'olu bɛ communiquer i bɛ taa sɔrɔ a ko dɔw bɛ na i ma o y'a sɔrɔ e far'o la o bɛ se ka k'i kisi sababu ye ya sinon diɲɛnatigɛ ma ban dɛ hali nin bɛɛ kɔfɛ an bɛ se ka fili dɔw kɛ fili mun wala n'an tɛ se ka diɲɛnatigɛ in kɔni ma daminɛ yɛrɛ voilà bon n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ a ɲɛna d'accord mara ye fɛn mun ye n'an bɛnna de a bɛ se n'an bɛnna mara bi kɛ sinon n'i y'a jateminɛ segin kɔfɛ kunun dɔrɔn i ye n faamuya hali an filɛ nin ye nin émission mun na n'a ma taa mun ji min sira fɛ an ka kabilaw bɛ se ka lagosi a ko la kosɛbɛ kuma caman b'a la ka fɔ bon n tɛ kuma ni kɔfɛla ye mais yan nɔ bi kɔni n'i y'a jateminɛ yɛlɛma caman donna la mun kama mun na o tɛ bɛnkan yɛlɛma ye parce que o kɔrɔ mɔgɔ i b'i yɛrɛ sɔsɔ mais mɔgɔ tɛ sariya sɔsɔ i tɛ sariya sɔsɔ o ye tiɲɛ ye donc fɛn dɔw don mara bɛ kɛ cogoya dɔw la quoi i ye n faamuya hakilinaw bɛ di mais yanni u ka na ni nin bɛɛ ye munna an tɛmɛna ko camanw kunna maliyɛnw dalen don parce que u ye fɛn dɔ tiɲɛ bɔ ka yira mɔgɔw la mɔgɔw bɛ patienter o ka o ye diyagoya parce que i t'i yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya dɔw kɔ mais gɛlɛya camanw fana b'a la ka kɛlɛ il faut que mɔgɔw k'o reconnaître ya o tɛ se ka ban un coup la o mais une fois que n'an bɛ taga a bɛ jɛya dɔɔni dɔɔni sira bɛ jɛ dɔɔni a ma dɔɔni tiɲɛ tile kelen o voilà donc san caman fana bɛ se ka kɛ k'a labɛn kuma tɛ tiɲɛni yɛrɛ fana ka nɔgɔn ni ɲɛni ye bon o tiɲɛni mun ma kɛ tile kelen o tɛ se ka dilan tile kelen voilà mais on espère an bɛ sira mun kan avec du temps ça ira inchallah n'ala sɔnna ma mais toujours ne bɛna n sinsin yɔrɔ min kan o ye e ko ko mara in tɛ fa bolo a tɛ ba bolo a tɛ denmisɛnnin bolo ne ma se k'o de faamu parce que n'an y'a ta k'a lajɛ sow kɔnɔna na mara base bɛ kɛ so kɔnɔ de a ma kɛ n tilela nka a bɛ ɲɛfɔ ɲɛna cogo min na fɔlɔ fɔlɔ k'a sɔrɔ kalan yɛrɛ tun tɛ yen nɔ ekɔli la taga tɛ yen foyi tɛ yen nɔ musokɔrɔba dɔ de tun bɛ yen o bɛ bila o bɛ musow kalan i n'a fɔ mamuso genre cɛkɔrɔba dɔ fana bɛ yen o bɛ cɛw kalan cɛya taga bolo ni fɛnw na musow fana ni musoya taga bolo ni fɛnw bon ba fana ka rôle tun bɛ yen ba fana bɛ den gɛrɛ a la i n'a fɔ tagama cogo kuma cogo mɔgɔ bonya cogo ani tobili kɛcogo ni fɛnw a b'u ɲɛfɔ a ɲɛna mais sisan nɔ ne bolo min y'a cɛ ne yɛrɛ hakili la dɛ min y'a cɛ mara in yɛrɛ cɛ n'an bɛɛ ko ko mara tɛ ne yɛrɛ hakili y'o ye dɛ est-ce que o de mana n'o ye an y'an ka tagabolo minnu bila ka ɲɛbɔ maa wɛrɛ taw fɛ ni an ye nanzaraw ta de ye ko o ta an ta mun bɛ yen nɔ olu ye kɛ yɔrɔ minnu man ɲi parce que e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ si dafalen tɛ yɔrɔ minnu man ɲi an ta la ka essayer k'o b'u la o la min fana ka ɲi olu ta la k'o kɛ k'an ta dafa mais an m'o kɛra an y'an ta in bɛɛ bila de an yɛrɛ ɲuman olu ye ko kɔrɔw ye abandon quoi voilà an y'olu to yen nɔ ne bolo est ce que o de mana ni mara in tiɲɛni ya parce que ni bɛɛ y'i ka nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun bɔ mais n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen i n'a fɔ fa k'a ka jɔyɔrɔ kɛ ba k'a ka jɔyɔrɔ kɛ min ye den i ye sira don a kɔrɔ ka ban ne dalen b'a la kɔni hali n'a bɛ fili a tɛ kɛ ten tɔ au niveau an bɛ se k'o fɔ de an b'a baro kɛ an b'a da an ka faamuya yɔrɔ an ka faamuya yɔrɔ mais e ni ne bɛɛ tromper o la maintenant a bɛ se ka dɔɔni f'an ye parce que kuma kana bonya i hakili ma fɔlɔ ni kuma développer i b'a fɔ kosɛbɛ munna o bonya o ka giri e ni ne fila bɛɛ ma parce que n'i y'a jateminɛ i ye kuma mun fɔ tiɲɛ de don kunun n'i seginna i kɔ musokɔrɔbaw de tun bɛ den musomanw ka kow bɛɛ fɛ cɛkɔrɔbaw bɛ den cɛmanw ta bɛɛ fɛ mais bi denw bɛɛ tɛ so kɔnɔ tugun n'i bɔra i bɛ taa ekɔli de la e b'a la ka taa dɔ ka civilisation de kalan i b'a la ka taa dɔ danbe de kalan o b'a kɛ cogo min mais e to yɛrɛ k'i ta in kɛ tugun donc faamuya tɛ kelen tɛ na quoi non o la e bɛ bila dutu de kɔnɔ ko fila ni ɲɔgɔn cɛ quoi n ka taa ni n bɔra ni min ye so wa walima n b'a la ka na min kalan kɛnɛma de n'o ye civilisation yɔrɔ ye n ka baara kɛ ni jumɛn kelen ye nin fila la ayi ne ma sɔn munna parce que
mara so passement mi bo so de o mais so ko tɛ tugun parce que so tun tɛ fɛn ɲɛna bamanankan de la ou bien dɔngɔnɔkan na ou bien kɔrɔbɔrɔkan na mais ne taara école la i bɛ taa fɔ cogo di. Tine Sidibe ne bɛ nin ko in na cogo min bi baro a bɛ diya kosɛbɛ parce que a bɛna fɔ Ibrahima bɛ ka caman fɔ an ye bi quoi. a bɛ ka caman fɔ an b'a lamɛn hali bi mais e yɛrɛ ka hakilina na e yɛrɛ ka hakilina ye mun ye ni baro in ka sisan nɔ bon parce que an san denmisɛnninw ni an baw ɲuman na an ma mara an minnu ma mara n'a fɔra k'anw fana bɛna nale ka na marabali dɔw fana sɔrɔ a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ o de jɔrɔ bɛ ne yɛrɛ la o ka degun de bin denmisɛnninw kan ka kɔlɔlɔ lase olu ma ka kɔlɔlɔ lase olu ma dɔrɔn parce que piège dɔw bɛ yen n'i y'a tanti a bɛ se ka kɛ san caman a bɛna sogo camanw minɛ quoi parce que depuis base la n'i filila a ma nɔgɔn quoi voilà o de la base mais fili in yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na depuis sisan o ma se ka dɔn a bɔra o de base yɔrɔ ye parce que bɛɛ bolo i ka mara ka ɲi toi tu es d'accord ko kunu a tun ka ɲi waati mun na an b'a kɛ so mais base in tun yɔrɔ jumɛn so ta yɔrɔw cɛra mais e yɛrɛ tilala ka na ye tugun a tiɲɛna ou bien e bɛ fɛ ne k'a f'i ye mais mara saba in na sisan nɔ o ka est-ce que terrain tɛ fɛ n k'a fɔ a place bon a bɛ k'i piéger ne ko a tun bɛ kɛ yɔrɔ min na fɔlɔ o kɔni o ka ɲi sans doute kosɛbɛ ou bien an bɛɛ bɛn n'o kan sɔsɔli ma b'o la mais depuis a kɛyɔrɔ cɛra voilà depuis cogo min sisan an bɛ sira di tɛnɛ yɛrɛ ma depuis ye défaillance nana tɛnɛ sira b'i yɛrɛ bolo parce que kelen ye quoi tɛnɛ mɔgɔ aw bɛ se ka jɛ diinɛ na mais bɛɛ n'i danbe de don kosɛbɛ bɛɛ n'i ka civilisation de don i y'a faamuya mais ni mɔgɔw y'i latigɛ i ta la ka n'u ta valoriser cɛ o de bɛ minɛ parce que e bɛ n'i ta bila olu ta de o de kɛra o déjà e olu ta bila en valeur ka ɲina i ta kɔ donc forcément mais u t'a fɔ an ɲɛna histoire la ko depuis kulukan fuga charte i y'a faamuya o y'a sɔrɔ charte bɛ Mali la yen donc n y'a dɔn mɔgɔ t'a fɔ ko dugu ma civiliser mais histoire t'anw bolo o kɛlen don k'a bɛɛ tirike an t'an yɛrɛ ye cogo o cogo sira in ye o de ye k'a bɛɛ datugu an na voilà a bɛɛ datugulen don i jugu ma n'i lajɛ a yɛrɛ kɔni k'a dɔn kɔni o ye ko mun ye kosɛbɛ voilà o ko ma nɔgɔn mɛnɛ mais e yɛrɛ bolo sisan nɔ an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de ta sisan nɔ ou bien an bɛ se ka système jumɛn de sigi ɲɔgɔn kan walasa mara in a bɛ se ka segin ok o man gɛlɛn tugun parce que don min a tun ka ɲi a tun bɛ kɛ cogo min an ka na yen dɔrɔn i n'a fɔ voilà i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na an ka mara kɛ so tiɲɛni t'o de la et puis mɔgɔw y'i yɛrɛ de ye quoi an k'an yɛrɛ bila en valeur n'i seginna i kɔfɛ dɔrɔn san dama dama kow tɛ kelen ye wala i bɛ taa sɔrɔ hali anw jigi ye minnu ye u tɛ se ka kɛ i n'a fɔ u kan ka kɛ cogo min nin tin sanbaga b'a dɔn wo b'a la feerebaga b'a dɔn wo b'a la Mali ko tun bɛ ten a yelen don a tɛ se ka fɔ i ma hali sisan ne yɛrɛ b'a la ka mun an bɛɛ ɲɛ bɛ fiyɛ la nka si tɛ se k'i da maga a yɔrɔ la voilà bon kuba ye dɔrɔn de ye quoi mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye ne kɔni b'o de dɔn kuma tɛ n'i b'a dɔn k'i tun ka ɲi c'est à dire an k'an yɛrɛ lajɛ dɔrɔn an k'an yɛrɛ lajɛ an bɔra minnu na an k'an kɔ lajɛ an ka baara kɛ ni o ye parce que n'i y'a jateminɛ hali Mali la siya ka ca bɛɛ n'i ka civilisation et puis n'i y'a jateminɛ bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ hɔrɔnya kelen de hɔrɔnya kelen i y'a faamuya bɛɛ b'i fasiya bonya bɛɛ bɛ maloya i n'i danbe i n'a fɔ u b'a fɔ mais sisan ni e taara yira dɔ fɛ olu bɛ taa expliquer de k'ali e ba o man kɛ e bugɔ n'a man di e là ça i n'a e ka fɔ droit de bɛ yira e la yen nɔ quoi i bɛ ka na occidentaux ka yɔrɔ la jateminɛ k'anw ka mara jateminɛ kelen tɛ droit tɛ mɔgɔ ni hali i kɔrɔkɛ cɛ o i kɔrɔkɛ ma n'i minɛ i ka bɔnɛ o bɔnɛ b'i kan so kɔnɔ i bɛ o kan ka b'i kan de voilà mais munna bi mɔgɔw bɛ fangalatagaw la parce que fɛn dɔ de fɔra bɛɛ ɲɛna i bɛ se ka taa kɛ tan i bɔra so fɛn dɔ fɔra i ɲɛna kɛnɛma i taara a ɲɛɲini yɔrɔ min donc e bɛ ka baara kɛ ni o ye déjà min i bɔra n'a ye so ka ban e tɛ se ka baara kɛ ni o ye o e b'o bila de kɛrɛfɛ sisan ça devient un abandon pour toi maintenant i bɛ ka taa mun ɲini kɛnɛma i bɛ baara kɛ ni o ye ne ka faamuyali kɔnɔna na i n'a fɔ i nana n'a ye cogoya min na mais n'i y'a jateminɛ hali kɛnɛmana bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ i n'a fɔ kɛnɛmana bɛ mɔgɔ caman mago sa parce que f'e k'a faamu de hali kɛnɛma i tɛ minnu apprécier dɛ n'u bɛ bɛɛ dégoûter i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛw bɛ yen n'u y'u fa ye i b'a fɔ ko alimamiw don ou bien n'u y'u ba ye i b'a fɔ ko alimamiw don i bɛ taa sɔrɔ a dɔw ba t'a dɔn u faw t'a dɔn u bɛ mun na ok aw ka kuma latigɛ tɛ dɛ mais
ne y'aw ka kuma in faamu mais an bɛ wagati min na sisan nɔ fɔlɔ ta in hali n'a ma segi ten mais an bɛ se ka fɛn dɔ kɛ walasa k'a fara ɲɔgɔn kan ne hakili la dɛ. bon o tɛ dɔwɛrɛ tɛnɛ o ye n'an sɔnna de i n'a fɔ n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogo min na n'an sɔnna parce que déjà fɛn dɔ yiralen la ko ne tɛ se k'e karabaga don nin sira in fɛ hali n'a sɔrɔ tiɲɛ don. mais e yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko bugɔli tɛ den mara. bugɔli tɛ den mara. mais munna an t'o kuma ɲɔgɔnya in ne b'o de kɔ i n'a fɔ sisan nɔ den musomannin n'a ba cɛmannin n'a fa parce que sisan nɔ a bɛ cogo min na mun yɛrɛ ye mara yɛrɛ cɛ ne yɛrɛ hakilina la fa bɛ bɔ ba bɛ bɔ den bɛ taa bila ekɔli la a bɛ segin a b'a yɛrɛ bolo ni dudumɛ den bɛ so mun kɔnɔ o de bɛ mara kɛ mais n'an y'a kɛ sisan o waati dɔw la dɔw yɛrɛ n'u faw bɛ se ka sɛbɛnni kɛ u tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ fa bɛ na ani den tɛ ɲɔgɔn ye dugu bɛ jɛ ten den bɛ taa bila ten ale kɔni ale bɛ taa ɲini ka na dɔrɔn a banna mais fɔlɔ est-ce que o tun bɛ dugu kun mana jɛ n y'a mɛn cogo min na dugu kun mana jɛ dutigi daraka mɔni kunna a tun bɛ bɛɛ duden n'a ye bɛɛ sigila ka na parce que bɛɛ bɛ dumuni kɛ minɛn kelen de kɔnɔna na n'a ma min a b'a fɔ e karisa dun o tuma mun bɛ karisa la ne yan t'a la yan bi dɛ o ye sɔgɔma o sɔgɔma ye tilela fana bɛ ten sura fana bɛ ten o ye don o don ye mais sisan nɔ an n'an ta dɔw yɛrɛ bɛ se ka kalo ni kalo kuma dɔw la kalo yɛrɛ kɛ an tɛ ɲɔgɔn ye parce que ale bolo dɔrɔn ale ka devoir ye min ye ale bɛ taa ɲini ka na n denw kana dɛsɛ dumuni na u kana dɛsɛ fini na n'u ko min k'o san ka d'u ma ne kɔni ne ka jɔyɔrɔ bɛɛ o de ye mais ka voilà mais mun ye k'u ɲininka i sira cogo di mun bɛ karisa la karisa bana la wa ou bien jumɛn ale kɔni ta ye dɔrɔn min ye wari ko ye dɔrɔn ale k'o ɲɛnabɔ mais min ye affection ye ka denw ɲininka k'u gɛrɛ u la k'u hakilinata dɔn u bɛ ka kɔrɔ cogo min na hakilina jumɛn b'u la o si tɛ ɲininka quoi sisan yɛrɛ faw bolo an faw ka hakɛ to dɛ nka olu yɛrɛ bolo dɔrɔn ba dɔrɔn de kan ka den mara n'a tiɲɛna dɔrɔn a bɛ fɔ ko karisa den ale tɔgɔ tɛ fɔ bilen dɛ ale yɛrɛ b'a fɔ i den alors que n'an farala ɲɔgɔn kan ni a bɛ gérer wa an baw fana ni an dɔw fana bɛ ten tɔ an baw fana bɛ bɔ olu fana bɛ t'u ka baara la u b'u sɛgɛnnen bɛ na hali n'i gɛrɛ la yala n to yen san sɛgɛnnen don si donc den bɛ to a yɛrɛ ma finalement an bɛ o ɲini yɔrɔ jumɛn na fa tɛ k'a di ba tɛ k'a di an b'a ɲini carré kɔnɔna de la carré kɔnɔna na n'ala y'a kɛ fana an ma bɛn jɛɲɔgɔn ɲuman ma c'est normal an bɛ ci a bɛ fɔ k'an ma mara e bɛ jogo dɔ e yɛrɛ bolo ko jogo dɔ tɛ karisa la n'a fɔra ɲɛna ko karisa i ka karisa bɛ taa i b'a fɔ k'a ye ko tiɲɛ tɛ effectivement parce que e t'a dɔn e n'a bɛ se ka semaine kɛ so kɔnɔ i n'a tɛ ɲɔgɔn ye foyi foyi i t'a lahala dɔn quoi e kɔni tɛ i bɛ na i b'a ye dɔrɔn e bɛ wagati min kɛ a bɛ fana bɛ e na wagati de bɛlɛ a bɛ kɛ so wagati a ka di e ye a ka kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten tɔ donc e tɛ foyi de dɔn ne bolo o kɔni fana o mara ka gɛlɛn o ka gɛlɛn dɛ parce que an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn mara bɔlɔnkɔnɔnaw na ekɔlisow la i m'a ye ne kɔni bolo de ye mara tiɲɛ parce que temps tɛ an parents bolo donc anw fana ni hali an t'an yɛrɛ tɔɔrɔ k'a fɔ k'an b'an gɛrɛ u la ka kuma u fɛ kuma tɛ k'a fɔ k'u k'a fɔ k'u b'u jogo dɔn an na ou bien u bɛ maya tagacogow fɔ an ɲɛna parce que u bɛɛ y'an to an yɛrɛ ma k'an ma mara ne bolo kɔni o de ye mara in tiɲɛ mais sisan nɔ e yɛrɛ bolo yɛlɛma jumɛn de bɛ se ka don o ko la sisan ne ka ɲininkali bɛɛ bɛ se ka don mara la pour que o ka se ka kɛ ne t'a f'i ye a tɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ mais pour que o ka se ka kɛ an bɛ bɛn de an bɛ jɛ an b'a fɔ an denw ka mara jamana fana bi jamana ɲɛmɔgɔw b'u jɔ u jɔyɔrɔ la a ka nɔgɔn ten mais mara b'a la ka kɛ o mara b'a la ka kɛ ne ma exemple dɔ d'e ma n k'o tun bɛ kɛ mais bi o sumayara hali n'a ma ban o n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔ i bɛ fɛn dɔw de ta k'o kɛ exemple ye mais i bɛ taa sɔrɔ o ɲɔgɔnna caman b'o dugu ma i n'a fɔ fɛn camanw tun bɛ yen olu tun ka ɲi mais bi olu jɔra bi a fɛn bɛɛ tɛ dafa quoi mais n'an yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ an bɛ fɛ a ka kɛ tan o de don et puis e b'a la k'ale carré kɔnɔna mun fɔ carré kɔnɔna tɛ mɔgɔ tiɲɛ so tɛ mɔgɔ tiɲɛ parce que n'i y'a jate minɛ carré kɔnɔ n'i bɔra i bɛ mɔgɔ sugu bɛɛ i bɛ dɔw ye o ka ɲi i bɛ dɔw ye o man ɲi minnu b'i influence i bɛ gɛrɛ olu de la i b'olu de approcher o la sisan ni wagati k'an ta an tɛgɛ ma ɲininkali kunkurunin dɔ tun bɛ ne bolo ka tɛnku Ibrahim na n'a tɛ kɛ baasi ye an y'a ta k'a jateminɛ fɔlɔ n ma kunun fɔ mais bi an bɛ génération min na ko sisan nɔ
i b'a sɔrɔ den bɛ kolankolon dɔ kɛ kɛnɛ ma ani ɲɛji bɛ don so kɔnɔ ka na a caman na i b'a sɔrɔ musolakaw n'o y'an balakaw ye an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ nin wagati in na kuma in bɛ se ka kɛ a bɛ jigi dɔw la mais il faut que an ka kuma kɛ i bɛ sɔrɔ an balaka dɔw de bɛ bɔ o den tɔgɔla nɔfɛ kɛnɛ ma olu kɛ ka taa ɲɛɲini k'a fɔ kun jumɛn na karimasina ye den corriger non ale bɛ bɔ automatiquement a bɛna fara den kan ka den kɔ kɛlɛ kɛ sans chercher à comprendre pourquoi ce dernier a lagosira mais bi an bɛ ka jateminɛ tuguni k'a ye k'a fɔ an falakaw fana n'o ye anw ye an fana b'a la ka fara muso ninnu kan o ko kelen kɛ mais mun de bɛ ka na ni o ye Bakari o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ o bɛ kɛ nkalon ma ye o bɛ kɛ et puis o man ka kɛ mais a cogoya dɔ lama a bɛ kɛ bi tile in na e diminen bɛ ne kɔrɔ i tɛ ne sɔrɔ cogo dɔn i bɛ tɛmɛ ni den ka canal ye o bɛ société kɔnɔ sinon e ko ko den ni ɲɛji ka don so kɔnɔ wa ayi olu kɛra anw na anw bugɔra carré kɔnɔ anw yɛrɛ ma sɔn ala anw somɔgɔw k'a dɔn k'an bugɔra parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ la n'a fɔra ko de y'i bugɔ yanni i k'a ɲɛfɔ yɛrɛ fɔlɔ e bɛ bugɔ tugun kɔ i y'an faamuya mais ba b'a dɔn mɔgɔ min ɲɛ tɛ fɛ ka d'a kan n'a y'a mɛn ko y'a den bugɔ donc hali ni ɲuman don o t'o ɲini k'o faamu bon o bɛɛ de la ne bɛ kuma d'i ma en parabole de quoi ne ko i ma an ka bɛn dɔrɔn ni bɛn bɛ yen nin bɛɛ bɛ nɔgɔya voilà o ye tiɲɛ mais kuma kuncɛ kuma la e bɛ se ka mun de lancer e bɛ se ka mun de fɔ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna walasa an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan lamɔ min n'an ko k'a tununa hali n'a ma kɛ kɔrɔlen ye an k'a ladege bon ne kɔni bɛ se ka mun fɔ qui est plus important parce que kuma dɔ don a fɔta ka dɔgɔ mais n'i ye kuma yɛrɛ ta k'a jateminɛ i b'a ye a bɛ se k'i bila ka taa sira camanw fɛ n'anw bɛnna denw yɛrɛ bɛ siran ka tɛmɛ sira dɔw fɛ i bɛ taa sɔrɔ misaliya la ne den ni ne ni Bɔkari bɛnnen don den yɛrɛ b'a dɔn a fa ni Bɔkari bɛnnen don a tɛ fɛn o fɛn kɛ ne ɲɛna fo k'a sata kɛ Bɔkari voilà mais den b'a dɔn karisa kungo tɛ karisa kungo ye karisa kungo tɛ karisa kungo ye donc mun ka di den ye a b'o kɛ foyi t'a la o ye tiɲɛ mɛnɛ mais ni den y'a dɔn nin mana nin kɛ n'i ye nin kɛ nin ɲɛna nin mana fɛn o fɛn kɛ ɲininkali t'a la a ka ca Ala fɛ den bɛ sabali voilà ou bien ni n y'a kɛ nin ɲɛna n fa bɛ bɔ a kalama parce que o ka di mais ni bɛn tɛ yen o de bɛ na ni fɛn caman ye et puis communication t'an ni ɲɔgɔn cɛ communication tɛ se ka na ni bɛn tɛ yen e ni ne k'an sigi an bɛ ɲɔgɔn na civiliser o bɛɛ ye n'an bɛ ɲɔgɔn ka sira de kan ou bien si c'est pas le cas a ma nɔgɔn. D'accord Ibrahim Issogo Bɔkari yɛrɛ ka dakuruɲɛ laban ye min ye k'a lase mɔgɔw ma bon Tinɛ Sidibe i n'a fɔ an ye jamukan in sigi cogoya min na kuma ye fɛn ye a bɛ mɔgɔ dun se ka kɛ dɔw bɛ k'an lajɛ nin wagati in na an bɛ ka baro min kɛ a tɛ taa o jimi sira fɛ an kɔni an bɛ hakɛto ɲini k'u fɛ u k'an to denni masa ye ou bien denni kɔrɔya ye voilà donc an tɛgɛ b'an k'u ye kuma la fili tɛ ban voilà kuma in laɲini tun bɛ mun nɔfɛ o de nafa ka bon kosɛbɛ Ala ka hakilina ɲuman d'an bɛɛ amina yarabi amin yarabi Ala ka u yɛrɛ mɛn nin baara in amin Ala ka faamuya ɲuman d'an yɛrɛ amina sinon voilà c'est comme ça quoi c'est un peu vice versa dɔw bɛ yen nɔ n'i y'a jateminɛ olu ka ɲi bi sans mentir o fana ka fɔ u bɛ se k'olu mɔgɔw encourager parce que ni ɲuman cayara très généralement n'i y'a jateminɛ denmisɛnnin ɲumankɛla ka caya bi o kɛra dagolo tɛmɛnen kɔfɛ de mun bɛ fɔ dagolo la voilà caman ye o dusuw ta k'olu ladege mais o man ɲi mɔgɔ tɛ dagolo ni Ala cɛ dɔn mais a tun bɛ mun kɛ o man ɲi wa o kɔni o kun ka ɲi nɔ voilà mais kana ɲinɛ fana hali juguya fana na dɔ bɛ dɔ ka juguya de ladege quoi o de kama ko ni mun b'i influencer i b'o ta de ladege n'i y'a ta k'a jateminɛ quoi donc Ala k'an bɛɛ ɲuman ma dɔrɔn amina rabi Ala ka dugawu minɛ ok Mali kunnafoni lajɛbaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi sigi in na ne yɛrɛ bɛ mun fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna mara in a kuma bɛ kɛ dɛ ko mara ka segin so mara in dun bɛ segin so mara in bɛ segin so na anw sɔnna mara in bɛ segin so o tɛ den o tɛ ba dɔrɔn ye
o tɛ fa dɔrɔn ye mais ni an bɛɛ lajɛlen de sɔnna mara in bɛ segin so ni baro in bɛɛ lajɛlen na an bɛ se ka mun faamuya kuma in kɔnɔna na o ye an ka sigi ka kuma ani bɛn o de bɛ se ka mara in segin so donc an bɛ mun fɔ an baw ɲɛna an bɛ min fɔ an faw ɲɛna ani an yɛrɛ denmisɛnninw halisa an ka ɲɔgɔn lamɛn faw baw aw kana na aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a kana n'u ta a k'o yira denmisɛnninw na parce que n'o kɛra dɔrɔn tilali de bɛ kɛ den b'a fɔ ne ba ni karisa mani donc n tɛ gɛrɛ a la n'o tigi ko k'a b'o denmasina mara a ka ca ala fɛ a t'o lamɛn dɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ halisa an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan kɔnɔnkuru jɛlen o de bɛ bi fɔ donc nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan in na aw k'an bɛn wagati wɛrɛ